ka foli ni tanu la sam lamɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ ni Malikura jɛmukan kɛnɛ sigilen ye kunkan bɔlen ye bewa Afrika kunnafoni turukalaw kan Kadiatou Traoré an ka bi kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu de kan Farabugu dansago wale mɔgɔw ye jatigɛ kuraw bila dugu kan sɔrɔdasiw ka lakanabolow sigilen kɔfɛ waati jan kɔnɔna na Mariam Kuyate bewa Bambara ka laselikɛla ka bɔ Bamakɔ bɛna lakaliw kɛ ɲɛ an ɲɛ a kan jɛmukan kɔnɔna na kɔri sɛnɛ gɛlɛya Burkinakaw fɛ yen nɔ ɲinan kɔri sɛnɛlaw kɔri sɛnɛ bɔlenw olu bilalen bɛ gɛlɛya kɔnɔna na u ye minnu fana bɔ ka bila yɔrɔw la a yirala k'a fɔ ko dansagokɛlaw ye ta dun olu la k'olu fana bɛɛ lajɛlen jeni Alidu Wedrago n'ale an ka kunnafoni sɛnsɛla ye ka bɔ Bugu Jiraso ale bɛna kumakan laselikan dɔw di an ma a kan ka dugukolo nɔfɛ kiriw kɛ ka sɔrɔ u ma tɛmɛ kirisow yɛrɛw fɛ n'o ye tribunalu ye awa ko nin de bɛ ka kɛ bila mara komini dɔw la a dɛmɛ a laser'u ma duniya kiliya nanzarala kiliya tɔnba n'o ye Union Européenne ye o fɛ ayiwa an bɛna Mohamed Danjugu fana ka laseliw lamɛn o kan ninnu de bɛna fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw kan Mali kɔnɔ ani duniya fan wɛrɛw fɛ ka tɛntɛn aw ye sisan an ka ɲan an lamɛn ka segin ka na kɔfɛ. Halisa kan an lamɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ aw ye aw bɛ Malikura jɛmukan de kan ka bɔ studio 6nan kɔnɔna la bewa so b'a la awa bi arabadonya in na décembre kalo tile 13 san 2023 la aw tulo bɛ Kadiatou Traoré de kumakan na ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye Farabugu ne a tun minɛna sɔrɔdasiw fɛ ka lakanabolow sigi a bɛ ɲini ka na waati jan bɔ de bina tuguni dansagokɛlaw ka lagosiliw n'u ka dankariliw kɔnɔ seereya dɔw ye a yira k'a fɔ ko kunungo selifana tile waati la ko dansagokɛlaw taara ka bala ka bi u kan ka fagalibaw kɛ ka tiɲɛniba don ka dankarili jugubaw kɛ dugu kɔnɔna na ne ka tila ka dugu la kori Mariam Kuyate VOA Bambara ka laselikɛla ka bɔ Bamakɔ bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Kunu tilelɔfana to dun bannen kɔ Farabugukaw wulila ni dusukami ye kokura marifacikanw o ye dugu kɔni bɛɛ lajɛlen lamini Abdoulaye Kulibali Farabugu dozokuntigi don a bɛ ɲɛfɔli kan ye. maa ninnu kɔni 14 mois kana 14 dɔrɔn an kɔni balila ka mugukan mɛn k'an fan fɛ an kɔni weleliw kɛ sa bon mugukan in kɔni giriyara a bɛna an tor'o la dɔrɔn a jiginna mugukan dugu kɔnɔ an kɔni bɛ bali kura tuma min an ɲɛ bɛ maa ninnu na dugu kɔnɔna na u ye tili kɔni kɛ yɛrɛ de tasuma don dugu yɔrɔ caman na ka ni dugu bankamisɛn tɔ min kɔni bɛ u taara n'olu bɛɛ ye. Nka ɲininkali min bɛ sen na Farabugu o bɛ Woromasiri tabaw ka lakana kɔnɔ a bɛ waati bɔ nin banbagaci ninnu sela cogo di ka bin Farabugukaw kan u ka dozokuntigi ale bɛ o ɲininkali jaabi. Bon nin kɛra cogo ne kɔni sɔrɔdasiw tɛ se ka nin bali parce que u ye sɔrɔdasi kan attaqué u ye dugu attaqué n'i y'a mɛn sɔrɔdasi kana dugu sécurité n ko sɔrɔdasi kan yɛrɛ de lafiyara u ye sɔrɔdasi kan de attaqué fɔlɔ o kumana k'u bolofara kelen bila ka sin dugu ma baara in de kɛra ten parce que u b'a dɔn n'u ye dugu attaqué fɔlɔ sɔrɔdasiw bɛ na u nɔfɛ dugu la sɔrɔdasiw ni dugulamɔgɔw bɛ jɛ u la nka n'u ye sɔrɔdasiw attaqué kumana ka dugu attaqué yarɔ jeli bɛ taa jeli nɔfɛ baara in de kɛra tan nɔ nka maa ninnu kɔni a tun ka ca dɛ fɛn fɛn kɔni ye maa 1000 ye ne yɛrɛ bɛ sɔn ka fɔ a b'a bɔ. Terroriste ninnu maa fɛn kɔni an tɛ ka ne yɛrɛ kɔni tɛ sɔn ka fɔ a ka ca gasi 1000 ma dugu yɛrɛ Farabugu yɛrɛ fan bɛɛ u y'a yɛrɛ minɛ Farabugu côté bɛɛ. Abdoulaye Kulibali ka fɔta la ko tiɲɛni kɔni barika bonyana kosɛbɛ sabula maa dɔw nin tora la. Maa dɔw nin tora la civil dugu kɔnɔ Farabugu civil mɔgɔ 4 tora 4 na o kɔni ye denmisɛnnin o tora kan kɔnɔ sɔrɔdasiw nɔfɛ o denmisɛnnin yɛrɛ de ye o a si tɛmɛ san 12 san 10 o tora sɔrɔdasiw nɔfɛ mɔgɔ 3 de nin tora dugu kɔnɔ. An ka dɔn ka fɔ an bɛ waati min na Farabugu maa kɔni tɛ don kuma tɛ ko ka bɔ lakanatigilamaaw olu kɔni kelen bɛ ka wulikajɔw kɔni sabati ni waati in na min ye banbagaciw ye u ka nin waleya jugu kɔni kelen kɔ kunu o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na k'u ye fiɲɛ duru soldasiw fanfɛla la olu kɔni ma kunnafoniya jɔnjɔn di maaw ma fɔlɔ a bingani koɲaw kan Mariam Kuyate ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la.
nin tɛmɛnen kɔfɛ Burkina Faso kɔri sɛnɛkɛlaw u bɛ lakanabaliya gɛlɛyaba de kɔnɔna na ayiwa yirala k'a fɔ k'u ye kɔri minnu sɛnɛ ɲina ayiwa ko u ma se ka bɔcogoba sɔrɔ a dɔw la minnu fɛnɛ bɔra ko dansagokɛlaw ye ta don olu la Alidu Wedrago ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Bobo Julaso a bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye an ka kumakanw lamɛn. Kabini Banbati ton sen donna Burkina Faso mi bi kɔri sɛnɛlaw sɔrɔla ɲina u de mara la o fana y'a damanata ye. Kɔri min bɔra ka bila o b'a jɛni soja min fana bɔra ka bila o b'a jɛni même kaba o b'a jɛni na o ka foro kɔnɔ. Tani François ta fɔtara bi u de mara la dugu caman bi o bolo ka ban. Kɔmiri dugu sebi dugu pɛ do poyi bon poyi yɔrɔ nin ka gɛlɛn n'o taara 8h tuma min na wula fɛ 14h 15h o bɛɛ bi wuli ka taa don so kɔnɔ mɔgɔ tɛ se ka baara kɛ tugun. Nabo Wuledio ale fana ye kɔrisɛnɛla ye ka bɔ Kumbiya mara la olu ka gɛlɛya o fana ye dɔwɛrɛ ye. Tiɲɛna yɔrɔ caman gosira an bɛ se ka fɔ ko yɔrɔ caman na mɔgɔw bolila ka se ka o ka foro to yen récemment yɛrɛ y'a mɛn min kɛra Kovio wala y'a ye ko yɔrɔ la sɛnɛkɛla caman bolila k'aw ka foro to yen ka sɔrɔ an b'a lɔ o yɔrɔ kɛra dugu ye dugu min mɔgɔw olu bɛ sɛnɛ kɛ kosɛbɛ donc n'o kɛra gɛlɛya damani ye. Banbatitɔ ninnu ta siranya ɲɛ a kɛra sababu ye ka gɛlɛya don kɔri sɛnɛ yɛrɛ la nin mara nin kɔnɔ. Nabo Wuledio ale b'o mɔgɔ ninnu cɛra. Bon a yɛrɛ fana kɛra sababu ye mɔgɔ caman yɛrɛ ma se ka kɔri sɛnɛ ɲina ne min yɛrɛ bɛ kuma n'aw fɛ nin kɛra déplacé interne ye ma se ka kɔri sɛnɛ ɲina parce que bon quand même samiya donda la juste carrément 30 mai o nana an ka dugu attaqué voilà donc a kɛra sababu ye kɔfɛ mɔgɔw kɔsigira mais siranya kosɔn caman ma kɔsigi an bɛɛ caman sigira duguba kɔnɔ bon n de mara yɔrɔ caman na yɛrɛ fana suman dɔw sera ka sɛnɛ kɛ mais suman tatuma nin na kɛra gɛlɛya ye. Ka se ka kuma ninnu tiɲɛtigiya ka tiɲɛ a n'a galon lɔ an sera kɔrisɛnɛlaw ka jɛnkuluba min bɛ Bobo Julaso n'an b'a fɔ UNPCB ale ka so baara o ka ɲɛmɔgɔba min ni Kiebo Kembo ye ale bi ninnu ka kuma sɔn min ji. I y'a lɔ samiya kɔnɔ an ka sɛnɛkɛlaw dɔ yɛrɛ tun y'u ka foro bila parce que mɔgɔ jugu ninnu nana o gɛn o ka dugu la donc foro o ma se ka baara kɛ foro la sisan dɔ bɛ yen o bɛ kɔri bɔ ka bila o bɛ n'a jɛni donc mankan caman bɛ terrain kɔnɔ donc an b'a kɛ cogo di. A b'a yira an na ko fɛɛrɛw kɛlen don ka tigɛ ka se ka ninnu bilasira o ka se ka dɔɔni sɔrɔ o ka kɔri la. An ka faama ninnu soldat ninnu an taara baro kɛ n'o ye u bɛna se k'an dɛmɛ cogo min na walasa an ka se ka kɔri bɔ ka ɲu ka taa usine na hɛrɛ la donc olu fana ye plan dɔw kɛ bon mais comme plan tɛ se ka yira k'a fɔ mɔgɔw ye o ye plan min bila mais o kɔni bɛ baara kɛra o VDP ninnu bɛ taama tuma dɔ sufɛ ka sécurisation kɛ donc an b'o fɔ kosɛbɛ n'olu kɔni tun tɛ yan tumasi kɔni peut-être kɔri bɛɛ tun jɛnna ka ban. François Tani min sɛnɛkɛla ye Bereba mara la ale k'olu laminina le fo ka taa don dugusɛn wɛrɛw la. O y'an lamini ka taa Kumbiya ka na Wali fo ka taa Kɔnbɛli dugu fo ka taa Enke dugu ka taa Buguribara fo ka taa Buguriba Jebugu sira min bi bɔ yegere ka taa ni o bɛɛ ye tu ye donc o doni b'o yɔrɔ nin na mɔgɔ si tɛ ka taa ye ten i ti miiri a tigi kan ka sɔrɔ min na ja o b'o yɔrɔ la ou bien a tigi bɛ dogo k'i ma kɔnɔ ni nana se dɔrɔn fɛ kabakolo. Kɔri sɛnɛ lɔyɔrɔba le b'ara Burkina Faso kɔri sɛnɛ a nafa ka bon Burkina mɔgɔ 3 olu b'o dara dumuni sɔrɔ a la su ni tile. Kɔri baarada yɔrɔ min Sofitex ye an y'a ɲini ka baro kɛ n'olu ye nin ko bɛna bɔnɔ min don u ka baarada la ɲina o ma kuma ɲɔgɔnya jaabi di anw ma halisa. Alidu Wedrago VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso. Ayiwa nin tɛmɛnen kɔ sisan a jirala k'a fɔ fɛn min ye nazarala keleya tɔnba Union Européenne ye ale ye dɛmɛ don bila mara commune dɔw ma yaasa u ka se ka u ka dugukoloko kiiriw olu kɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la k'a sɔrɔ tribunal tɛ yen nɔ. Mohamed Daɲogo ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan a ko bɛ ka latɛmɛ cogoya minnu na. Tuna ye dugu ye mun bɛ bila cercle kɔnɔna la nin dugu kofɔlen ye i n'a fɔ Mali dugu caman dugukoloko mankan a tun kɛlen don ka furukufuruku caman don sigiladenw u ni ɲɔgɔn cɛ mun ye musolakaw ye olu fana tun degunnen don kosɛbɛ ka sabu kɛ dugukolo olu tɛ o sɔrɔ k'u ka baaraw k'o kɛ n'a ye. Danbeli Fatumata Jara ale tunaka ye a ka lamɛn. Sani ko fɔ kun ka na an fɛ yan dugukoloko mankan ni bagan tɛmɛ sira ko ani yan fana an ye mɔnikɛlaw de ani jɔbalanko jɔbalayɔrɔ ko mankan kun ka ca an fɛ yan kosɛbɛ
furu salala sigiɲɔgɔnmaw fɔra ɲɔgɔn kɔ a la balimamaw farala ko caman bɔra a kɔnɔ cɛkɔrɔbaw tun bɛ du yɔrɔw di mɔgɔw ma ten u tɛ sɛbɛnni k'a la u tɛ kunnafoni wɛrɛ da la ni yɔrɔ min ye min diya dɔrɔn u bɛ taa bolo sini yɔrɔ ma ko ne bɛ nin fɛ u bɛ sina ka a fɔ ko i bɛ se hakɛ min kɔrɔ o ta dɔrɔn hali hakɛya sumani kun t'a la. walasa ka nin furukufuruku in ka bɔ sigidaladenw ni ɲɔgɔn cɛ ani i ka dɔn u bɛ ɲɔgɔn weleli min kɛ bɔgɔ jɛnɛ kan ka o nɛmɛ mun kɔni ye union européenne ye ale ka cakɛda min bɛ yen ko projes o nana ka na duguladenw ka u dege i ka dɔn k'a fɔ kɛlɛw u bɛ se ka ban cogo di dugu kɔnɔ ka sɔrɔ u ma taa fanga la. Amadu Tangara ale ye tuna dugutigi ye an ka ale lamɛn. Kam ko fo ngon nana cɛni yɛrɛ belebele bɔla sitana na anw fɛ yan n'o tɛ fɔlɔfɔlɔ sitana a fanga kun ka bon parce que balimaw ni sigiɲɔgɔnya a ko kun ka ca parce que hali n'o kun kɛla sisan fo ka bɛn tun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ nka kam ko fo ngon sigila cɛni yɛrɛ la belebele bɔla baara in na kosɛbɛ parce que k'a fɔ ko sigida yɛrɛ la ko an bɛ dɛsɛ baara min na sisan a fanga ka dɔgɔ dɛ cɛni yɛrɛ la an kɔni tɛ foyi fɔ ko fo tigilama ninnu ye cɛni yɛrɛ foli kɔ. Nin dugulamɔgɔ ninnu u degelen o baaraw la mun kɔni ye minɛnw ye o fana dir'u ma cogo min na u bɛ se ka nin baara ninnu ko olu lawaleya don o don. Semu Danbele ale ye tuna sous-préfet ye an k'ale hakilinata lamɛn o kan. Ko fo komina kalo saba an kan ka ɲɔgɔn ye ka kuma fɛn ninnu kan ko fɔ bala ninnu kan donc nin bɛna kɛ sababu ye kalo saba o bɛ kɛ a waati la donc vraiment parce que minɛn presque an mago bɛ fɛn o fɛn min na o bɛɛ b'an bolo ka ban a bɛɛ bɛ yen donc réunion bɛ kɛ PV bɛ ta ni PV bɛ ta ni PV taara PV bɛ saisi a bɛ tirer a bɛ imprimer donc ni baara ni n'a ɲɔgɔnna kɛra tiɲɛ a bɛ kɛ sababu ye danaya bɛ na. Tuna kɔfɛ san mara la i ka dɔn k'a fɔ dugu 18 nin baara in a kɛra nin dugu kofɔlen ninnu bɛɛ de la cogo min na fangalataga a bɛ se ka nɔgɔya duguladenw u ni ɲɔgɔn cɛ wa u ka fɔɲɔgɔnkɔw u ka se k'o ɲɛnabɔ bulon kɔnɔ a kana se ka kɛ furukufuruku ye sigiladenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. Mohamed Danjoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Aiwa mbalimaw ka fɔ ɲɛna ni y'an doni an ka kunnafoni tako filanan kɔnɔna la aw bɛ malikura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ VOA soba kɔnɔna na Washington DC studio 6nan Kajatu Tarawele aw tulo b'ale de mankan na ni waati in na ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ an ka kunnafoni ninnu na a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ka Bamakɔ a n'a lamini na Wagadugukaw fɛ an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 tomi ani 4 kan Abidjan an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan Tomiya mara la a b'an sɔrɔ radio Paris 5 kan n'o bɛ capter fiɲɛ turukala 90 tomi ani 8 kan Gawokaw fɛ an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 6 tomi ani 1 kan Tumutu an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 90 tomi ani 7 kan Koro Baɲangara an bɛ taa radio Uruna kan o bɛ taa fiɲɛ turukala 97 tomi ani 2 kan ni minnu fana bɛ fɛ ka wasa don an na sanfɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ a bɛ se k'an sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ siraba kan n'o ye www.voabambara.com walima a b'an sɔrɔ Facebook an ka pagew kan ani Instagram ani YouTube kan an bɛ live la ni waati in na ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye ayiwa ntɔn ayiwa o ye dɔw balo ye yɔrɔ dɔw la a yirala k'a fɔ ko balo nafama fɛnɛ don ayiwa an ka laselikɛla Tijani Wederago ka bɔ Baɲangara mara la ale ka laseli dɔw sera a ma an ka kumakanw lamɛn a kan. An bɛ koro sugu fiyɛba in kɔnɔna na wa sibiri o sibiri maaw bɛ kafo ɲɔgɔn na nin fɛɛrɛ kɛnɛ in kɔnɔna na magoɲɛminɛw ɲinini kama nka nin waati laban ninnu na jateminɛw kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn kelen min falen bɛ sugu fiyɛ in kɔnɔna na o ye tɔn ye wa musolakaw olu de kɛn bɛ k'a kɛ u jagokun ye Mariam Mayiga ale y'a baarakɛla ŋana dɔ ye
ni b'a yiran fana ne b'a ko ni mina kɛ école kɔnɔ ni sɛgɛ ni tulu fɛn sɛgɛ ni kɔgɔ k'a la k'a yira pour que a kana se ka mɔgɔw kɛlɛ y'a faamu tile kɔnɔ n bɛ se ka 2000 sɔrɔ n bɛ se ka 3000 sɔrɔ donc ne kɔni ka baara de y'o ye yanni tile 2 fɔlɔ. I n'a fɔ Mariam y'a fɔ cogo min na nin waati laban ninnu na musolaka caman kɔni kɛn bɛ ka tɔn kɛ u jagokun ye wa u kɛn bɛ k'u bolo mɔnɛ bɔ waati dun koro dɔrɔn. Umu Dumbo fana y'a jagokɛla dɔ ye an k'ale lamɛn. Ne bɛ bɔli ninnu san anguro prix la 50 n bɛ segin a dilanlen kɔfɛ n bɛ segin k'a feere 80 koro bɔlen kɔfɛ a la n bɛ commande sɔrɔ ka bɔ Bajangara Moti Sevare hali Bamakɔ b'a la. Sanni feere nasiraw fɛ n'i ye maaw kɔni kafulen ye yɔrɔ min na i b'a sɔrɔ tɔnjirana dɔ don. Dawuda Jimde an y'ale sɔrɔ tɔn san yɔrɔ la. Manani filɛ ne y'a san 80. E yɛrɛ fɛ nafa b'a la dunni na? Bon a dunni na kɔni nafa b'a la dɛ. Mun y'a nafa ye a bɛ to ka mɔgɔw kɔnɔ magaya wa a ka di t'a la fana. Nin waati laban ninnu na tɔn kɔni kɛn bɛ bɛɛ lajɛlen dala dumuni ye Koro mara kɔnɔna na wa kɛn bɛ ka dadigi kɛ kosɛbɛ laadala feerelikɛlaw ma. Hawa Sangare ale bɛ pate feere ale b'a lakala ɲɛ. Kabini tɔn in bɔra an bɛ farimugu kilo hakɛ min nɔɔni santigiw hakɛ nɔɔni tugun tɔn ni a ye tɔɲɔni mun d'an kan Ala dɔrɔn de b'a dɔn sisan bɛrɛ tɛ ka k'an kun yɛrɛ. Denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka girinna tɔn in kan nin waati in na. Yala dunni ka ɲi adamaden ma wa? An ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna na an wulila ka se kɛnɛya tigilamaw dɔw ma mun kɔni y'a kanu a tɔgɔ ka to dugu la. A ka ɲɛfɔli kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli kɛra tɔn kan wa a dunni ka ɲi adamaden farikolo ma kosɛbɛ. Nka laadalama dɔw kɔni ka jateminɛ na tɔn in nacogo mara in kɔnɔna na ɲina a bɛ se ka na ni kasara dɔw ye. Natɛn Bamaju ale ye maakɔrɔ dɔ ye Koro a b'a hakilinaw fɔ an ye tɔnko la. Ka kɛɲɛ n'an ka ladalakow ye nin kɔrɔfɔlilaw nali bɛ balawu de wuli sigidaw la. An kan ka sarakaw bɔ ani ka segin kanu feereli bali. Siga tɛ mun na bɛɛ lajɛlen kɔni kɛn bɛ k'a kɛ i da la dumuni ye nin waati in na baw a dundala kɔni ka di. Tijani Wederaw ko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen. Volodymyr Zelensky n'ale Ukraine jamanakuntigi ye wele bila jamana dɛmɛbagaw ma ka to Oslo bi araba in na awa k'u ka banba u ka dɛmɛw kan ka ɲɛsin olu fan fɛ nin welekan ninnu bɛ ka kɛ waati min na a yirala k'a fɔ ko sen bɛ kan ka da a dɛmɛ musaka dɔw kan fɛn min ye Bruxelles ani Washington ye. Mariam Traoré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an k'a lamɛn. États-Unis jamana ka fara Union européenne kan tun ye dollar wari miliyari caman de labila ka di Ukraine jamana ma. An bɛ don min komi bi farafarali nalen don a kuɲɛ kɔnɔ. Finitigi kɛlɛ min tun daminɛna Ukraine jamana finitigiw fɛ kabiri juin kalo waati ma se ka nɔba bɔ. O kama u ka jamanatigi Zelensky bɛ ka dɛmɛ ɲini hali bi a dɛmɛbagakuluw fɛ walasa u ka se ka dɔ fara u ka cɛsiri kan. A selen kɔfɛ Oslo sɔgɔmada joona fɛ a tun kan ka ye lajɛrɛ dɔ kɛnɛ kan min tun kan ka kɛ ni jamana 5 jamanatigiw ye. Nordique n'o ye Norvège, Suède, Denmark, Finlande ani ka fara Islande o jamana ɲɛmɔgɔw kan. Lajɛrɛ min senfɛ kumaɲɔgɔnya dɔ tun kan ka kɛ ka ɲɛsin nafolokow taabolo hakɛw ma walasa kɛlɛkɛminɛn jolenw bɛ se ka labila cogo min na OTAN fɛ ka taa Ukraine jamana kan. A ko o senfɛ an bɛ kumaɲɔgɔnyaw la kumaɲɔgɔnya min ni dɔ bɛ ka fara o fanga kan ka taa finitigi ko politigi ani sɔrɔ nafoloko fan fɛ ani fɛnɛ ka fara an ka kanbɛn kumaɲɔgɔnyaw kan Europe gunkana la. A ye min fara kan min laseli kɛra X kan n'o tun ye Tudor kɔrɔ ye. Bataki dɔ min labilala Financing Times fɛ y'a yira k'a fɔ ko Nordique jamanatigi 5 bɛɛ lajɛlen ye a lase k'a fɔ ko Ukraine jamana
bɛ se k'a yɛrɛ suruna don ka ɲɛsin rusila jamana ma ni kumakanw de ye nka k'a tɛ se ka kɛ ni kɛlɛ ye wa ko kɛlɛ min sebagaya tɛna se ka sɔrɔ ni marifa ye nin t'a waati ye an fanga kan ka ban waati min na u ye min fara a kan. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadu wa ala alihi wa sallam. Sheikh Usman Madana Haidara kan do ka wele da maliden bɛɛ ani diɲɛ bɛɛ fɛn min bɛ se ka diɲɛ lafiya bi ani k'an lafiya an ka duw kɔnɔ n'an ka sigidaw la bɛn de don. Kuma na an ka lajɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka yafa ɲɔgɔn ma fɛn minnu tɛmɛna ka Ala wele fɛn minnu bɛna Ala k'o hɛrɛ di an ma ani an kɔ bɛɛ lajɛlen ma. Fɛn o fɛn bɛ diɲɛ dilan bi bɛn de don. Ala ka bɛn sabati, Ala k'an bɛɛ bila sira ɲuman kan. Ala kira bonya kama sɔli ala rasul. Ayiwa nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye duniya jamanabaw bɛɛ lajɛlen ka kan bɛn sɔrɔ ka bɛn a kan ni tajimafɛnw na u bɛ wele ko énergie fossile olu baaraliw ma awa ka dansigi kɛ a la duniya kɔnɔna na ko sabula ale de bɛ ka kɛ sababu ye ka wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw juguya duniya gun kan ni bɛnkan ninnu sɔrɔla ka bɔ duniya keleyatɔnba ka kɛnɛba min n'a kun sigilen bɛ Dubawikaw fɛ yen nɔ wagati yɛlɛmaw kan olu senfɛ Cheikh Thierno bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an k'a lamɛn. We have worked very hard to secure a better future for our people and our planet. Ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye an ka se ka bɛnkan dɔ sigi sen kan ka ɲɛsin énergie fossile ma. Sultan Al-Jabar ye waleya mun kɔkɔrɔma don ka tɛgɛrɛ fɔ kɛ Emirates COP 28 ɲɛmɔgɔ mun ni ɲininkali gɛlɛnw kun sigilen don a la ka sababu kɛ a ye sira mun ta ka ɲɛsin arabu jamanaw ka tajikow kan ADNOC. For the first time in 30 years, nin waleya in tali nin y'a san 30 de kɔfɛ ye COP sera ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin énergie fossile ma. Falajala keleyatɔnba ka ciladen wagati yɛlɛma kan Wopke Orchestra ye tɛgɛrɛ fɔ kɛ ka ɲɛsin waleya mun ma. Gafe mun kɔni bilala sen kan ni a ma kɛ ka sɔrɔ jamana 100 ani jamana 94 sen bɛ mun na ani falajala keleyatɔnba mun y'a lase k'a fɔ ko fɛn bɛɛ tɛna kɛ i b'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na ni jɛkulu in tɛgɛkɔrɔta mɔgɔ caman fana ye waleya mun tiɲɛtigiya k'u tɛ wele bila ka ɲɛsin énergie fossile bilali ma i b'a fɔ a fɔra cogo min na teliyala waleya mun n'a bɛ kumasoli di jamana 100 ɲɔgɔnna ma minnu tun bɛ ka a fɔ k'a ka kɛ o y'a fara ka fana k'a fɔ ko gɛlɛya bɛna se jamanaw ma jamana minnu bɛ ka taa fɛ halisa k'u ka hydrocarbure mun b'u bolo ka baara kɛ n'o ye kunkɔrɔta min kɔni sɔrɔla ko in na bakuruba la jamana minnu kun kumansulen don bɛɛ y'a faamuya k'a fɔ ko dɔ bɛ ka fara kɔgɔji sanfɛla kan waleya min y'a to a yirala k'a fɔ ko ka sariyakisɛ ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin fossile ma. We were working hard to coordinate the 39 small island states. A y'an sen ta siɲɛ kelen walasa ka se ka nin ko in kɛlɛ nka yɛlɛma min bɛna don a la taalen ɲɛfɛ an mago bɛ o de la. Il Somaw lasigiden dɔ An Rasuman ni dugumisɛnnin caman minnu bɛ baji kɔnɔna la olu ka jɛkulu faralen ɲɔgɔn kan ɲɛmɔgɔ don Oasis. Kalatalaw kɔni wulila k'u jɔ ka tɛgɛrɛ fɔ kɛ wagati jan kɔnɔ. Brésil jamana a yira k'a fɔ ko se bɛ jamana minnu ye bɛ se ka waleya kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan ka ɲɛsin se tɛ jamana minnu ye walasa olu fana bɛ se ka kuran sɔrɔli tile fɛ waleya ka taa kuran sɔrɔli siraw fɛ minnu bɛ se ka sanni feere ni sɔrɔ lakɔkɔ. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Sisan an bɛna an ka gɛrɛn lamɛn sabula bi ye araba ye Abibatu Traoré a bɛna kuma fɛn min kan bi o ye fiɲɛ ni ani fonɛnɛ waati la fiɲɛ gɔngɔnama min bɛ ci Sahɛli marabolo yɔrɔw kan n'a bɛ kɛ ni banaw ani fɛn caman ye hadamadenw yɛrɛ kan sigida la an ka lamɛn. Fonɛnɛ la n'o ye fiɲɛngolo ci waati ye Bamakɔ bɛɛ bɛ yɛrɛyɛrɛ o waati de la mɔgɔw man kan ka banaw dɔrɔn kunbɛn funteni bɛ dɔgɔya nka fan bɛɛ ye gɔngɔn ye o min bɛ tali kɛ buguri la min bɛ taa fiɲɛ fɛ Abdul Karim Konate n'ale ye bolimafɛnw dilanbaga ye bɛ seereya kɛ fonɛnɛ wagati ma nɔgɔn gɛlɛya caman de b'a la yanni ka wuli ka bɔ i ka dilankan yɛrɛ fɔlɔ o ye problème dɔ ye parce que i bɛ mɛn munumunu na sumayani b'a la sunɔgɔ ka di mais i tɛ se ka to dale f'i ka wuli ka t'i ka baara yɔrɔ bon n'i wulila fana yanni ka se ka maga ji la o ye problème ye hali k'i ɲɛ ko bon ni o fana taara ka bɔ yen k'a bɔ i ka so ka na baara yɔrɔ a ka gɛlɛn kojugu
parce que i b'a ye fiɲɛ dɔ bɛ ci sisan fiɲɛ in man ɲi a bɛ mɔgɔ bana. An sera Sirantu Jara ma k'a sɔrɔ tigɛ feere la a fana y'a hakilinan di. An sɔgɔma. Nsan sɔgɔma. Tigatigi. Naamu. Tiga binna na d'a ma dɛ. Awɔ tiga binna na. Fiɲɛkolo i ye kuma min fɔ o ye tiɲɛ ye. Fiɲɛkolon b'a la muraw b'a la sɔgɔsɔgɔw b'a la banamisɛnninw caman b'a la bari funtɛni ni nɛnɛ n'a bɛ bɔ ɲɔgɔn na a banamisɛnnin ka ca bɛɛ farikolo ta a kun tɛ kosɛbɛ donc o de bɛ hadamaden kan sisan nɔ. Bamakɔ dugudenw b'a ɲini k'u bɛrɛbɛn ni nin waati in ye hali k'a sɔrɔ dɔ bɔra funteni na ka sabuya kɛ fiɲɛjalanci ani buguri ye Saka Sisugu. Nɛnɛ ye waati ye waati min ka gɛlɛn kosɛbɛ mɔgɔw ma jango denmisɛnninw fo ka taa se maa minnu bɛ soli ka taa baarakɛyɔrɔ la sabula tile kuntagala ka surun su kuntagala ka jan ni tile a bɛ mɔgɔ caman ta u tɛgɛ ma baaraw kɔnɔna na i b'a ye mɔgɔ fɛn fɛn bɛ baara daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 waati ninnu na ni nɛnɛ waatiw sera a ka gɛlɛn u caman ma wa wuli joona ka se ka taa baarakɛyɔrɔ la denmisɛnninw fɛnɛ jango minnu bɛ soli ka taa ekɔli la a bɛ gɛlɛya u caman ma a yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye u ka bana caman misɛnnin caman bɛ a bɛ wuli i n'a fɔ koloci banaw ale ni pneumonie ni fɛnw bɛ minnu na donc nɛnɛ ye waati ye vraiment a bɛ mɔgɔw kani hali n'a sɔrɔ ale fɛnɛ ka fisa ni funtɛni ye dɔɔni mais a fɛnɛ bɛ kɛ waati ye min bɛ degun caman lase mɔgɔw ma jango banabagatɔ la mɔgɔw. I bɛ se k'i yɛrɛ tanga cogo di ni waati in fiɲɛkolon ci kɔlɔlɔw ma Nuriyatu Ture ale ye kalanden ye ani Saka Sisugu. Ne yɛrɛ bɔra bana na kɔsan in na a ye min kɛ ne na ne yɛrɛ b'o dɔn donc ne bɛ ci bila n teri sifilakaw ye surtout bogotiginiw minnu bɛ fini lankolon don k'u disiw bɔ kɛnɛma u ka fini ɲɛnamaw don u k'u yɛrɛ protéger n sinsin balakaw yɛrɛ kan kosɛbɛ u k'u janto denmisɛnninw la u ka tulu m'u la ani ka fini girimanw don u la k'u kisi nɛnɛ in fiɲɛ kolow ma. Bon denmisɛnninw ninnu kɔni minnu bɛ soli ka taa ekɔli la sabula dɔw bɛ wuli kabini 6 heures dɔw 7 heures a wuli ka taa ekɔli la walasa u ka se ka bɛn ni kalan waati ye o kɔni na walasa ka se ka bana min bɛ nin waati na ka se ka ani k'u lakana fɛnɛ kosɛbɛ taalen ɲɛfɛ u kana bana wɛrɛw sɔrɔ o kɔni ka fini girimanw don la. Ayiwa sisan an bɛna an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka Tarawele bolo. Sirantolantan bunagun kan farafina sirantolantan ngana san 2017 ta ye Nigeria kaden de ye a tɔgɔ Victor Osimhen a bɛ ntolantan Italie club la min tɔgɔ Naples a tɔgɔ fɔra kafu farafinagun sirantolantan ɲɛmayaso ka lajɛrɛ senfɛ kuna sini ntɛnɛ décembre kalo tile 11 san 2017 in na cogo di sirantolantana bɛ tɔgɔba in sɔrɔ Cheikh Omar Konte Bruno Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila ka fɔla baaraba ani baara ɲuman de b'a to tɔgɔ in bɛ sɔrɔ. Dɔwɛrɛ tɛ kɛ misali fila minnu tɛmɛna ni Salif Keita kɛra ye premier ballon d'or en 1970 a di ko fɔlɔ a ye fɛn bɛɛ sɔrɔ ni Saint-Etienne a san a ye coupe de France ta a kɛra champion de France ye ka taga fo Ligue des champions fana demi-finale la tila ka bi don deuxième meilleur buteur du championnat français n'i ye Kanute fana t'a lajɛ a ye Europa League ni Séville ye ka kɛ Europa League meilleur buteur ye ka kɛ championnat espagnol fana 3e meilleur buteur ye u bɛ cɛsiri de fɔ i yɛrɛ ka tɔn ani i ka équipe nationale fɛ nin fila tɛ taa ɲɔgɔn kɔ dɛ tɔn ani équipe nationale i ka performance collective ani individuelle ka se ka jɔnjɔn sɔrɔ équipe ta kɔfɛ e yɛrɛ kɛra meilleur joueur de la saison ye e yɛrɛ kɛra meilleur joueur du club ye dans l'année e yɛrɛ kɛra meilleur buteur ye i yɛrɛ ka se k'olu performance sɔrɔ o de b'a to i garisɛgɛ bɛ bonya kosɛbɛ u ka cɛsiri bonya u ka taa tɔn fana na u bɛ ye cogo mun na u bɛ bonya yɔrɔ mun na tɔn minnu bɛ bi u da bɛ Europe balontan kuma la sanga ani waati kama sɔrɔ sirantolantana minnu tɔgɔw fɔra wanew ko don minnu cɛma ŋana bɛ sugandi Mali forobatɔn jɔkɔlɔsiba Jigi Jara sen tun bɛ olu la Jigi Jara Tanzanian Africans jɔkɔlɔsiba don VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kalaseli don. Ayiwa an balimaw ni bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na jɛmukan in a labɛnna Cheikh Thierno fɛ a laseliw kɛra ye ne Keyatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ aw k'aw sɔgɔlen to VOA Bambara ka kunnafoni siraw la radio ani télévision fɛ ni tun ye Keyatu Tarawele kumakan ye Malikura kɛnɛ kan a k'an bɛɛ sini. Ne dun bɛ segi mo ne dun tɛ ka pan u ko ko kalan de bɛ mɔnɛ bɔ mɔgɔ la